yele foni ka wuli la Bamako 24 min be n'a be kunnafoni la tɛmɛ aw bala yele tɔgɔ la jɛma dongo do a balimakɛ n'aw denkɛ Abdoulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bi ka baaraw bala lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔ faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu do tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de ka bɛn bi kunnafoni la sutuma bi nɛnɛ ye dɔ fɛnɛ daminɛ dɔ fɔlɔ do bi nɛnɛ bɛnnen bɛ nazarasan kalo fɔlɔ janvier kalo do bi o tile 30 ka bɛn 2023 sama farafin kalo bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye arajaba kalo ye an balada k'a fɔ bi o tile 8 ye jate la san kalo 7 do hijira san 1444 san dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka wulada k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na min ye wulikajɔ kɛbaw u bɛɛ ka dɔn k'a fɔ u sɔn sungɔkaw fɛ yen sibiridow ka se ka wulikajɔ ka maa 2 olu kasaralaw ni na o ko kɛra cogo de la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la fana marabolo kɔnɔ na wulikajɔ min tun bɛ sen na n'o ye kunkolotigɛla min n'i y'a sɔrɔ n'ale tɔgɔ la kuma tun bɛ sen na kunkolo minnu tigɛra o tigilama kɔni maa min kɛra sababu ye ko tɛgɛ dar'o kan kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni papa ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara ɲɔgɔn kan lasɔn balokɛlaw denkɛ Abdoulaye Kulibali ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ kalan na k'a fɔ alamisadon masina marabolo kɔnɔ na Siaro ale mara la dugu min n'a wele ko Kana baganjula dɔ o dugu in kɔnɔna na ko fitiri ni safo cɛ ko wulikajɔ kɛba dɔw nana marifatigi dɔw u bɛ moto sababu ɲɛngola kana cɛ in bɔnna na fɔ a ka du kɔnɔna na k'a ka bolimafɛn ta o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka tila k'u kɔ don n'o ye a yɛrɛ tɔgɔ ye ko Bɛnɔa maa caman ka fɔ la ko nin wulikajɔ minnu bɛ sen na bi ko nin tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ règlement de compte n'o tɛ dɔwɛrɛ ye tajuru sara walima diminen bɛ karisa kɔrɔ ka se ka taa dibi bɔ a la k'o de sanga wulilen bɛ bi ko de wulikajɔ ma se ka kɛ ka se ka fu siri nin dan na k'a dɔ bɛ dɔ la gɛlɛya kɔni k'i ka dɔn k'an kun bɛ da k'an bɛ dugawu kɛ min ye basigi lafiya ye ala k'o sabati n'an bɔra yan balona k'a fɔ jadewala tigilamaw marifatigi jɛkulu olu b'u sɔn bɛ don min ko bi yɔrɔ ni yɔrɔ a yɛrɛ k'a fɔ dɔgɔ firi marabolo kɔnɔ na yɔrɔ bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye kade ye ko dɔgɔfrɛ tɛmɛ na u ye wulikajɔ kɛ ka na kade la ka na yɛrɛ k'a fɔ alimami na ko a ka fɛɛrɛ balele kɛ maa minnu bɛ yen n'olu de tigɛ ka taa misiri la a ka fɛɛrɛ balele ka joona ka se k'olu tɔgɔ kɔni fara ɲɔgɔn ka d'u ma ko ni dakun wɛrɛ b'u la min ni misirilata ta tɛ kelen u bɛna o fɔ olu ɲɛna a yɛrɛ k'a fɔ k'u nana ni marifatigiw kana nin kɔni fɔ dugu kɔnɔna na o min kɛra an balada k'a fɔ juma kɔni ko misiri kɔni a fara tetew fo ka taa jɔyɔrɔ ko kɔni ka se k'o dɛsɛ u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'olu kɔni bɛna wulikajɔ balajɛlen kɛ maa o maa bɛ k'e kɔni bɛ yen i ka dɔn o yɔrɔw la olu ka maraw kɔnɔna na k'i ka dɔn k'e tɛ taa misiri la u bɛna wulikajɔ balajɛlen kɛ ni ka se ka fu siri o baara in dan na maa caman ka fɔ la fɛɛrɛw de ka sigi sen kan n'o tɛ a dɔ bɛ dɔ la gɛlɛya kɔni ka dɔn k'a fɔ ko nin donnen an bɛ dugawu kɛ basigi lafiya min n'an balajɛlen bɛ kololo nɔfɛ yarabi ala k'an ka jamana ni k'a kolosuma n'an bɔra yen siraban kasara dɔw kɛra i ka dɔn k'a fɔ Buguni marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnna bana sira kan Siroba ale yɔrɔw la sugujɔ mobili dɔ ale kɔni kasara sɔrɔ o sen fɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko maa caman kɔni k'olu kasara la dɔngɛniw kɔni kɛra kɔnɔna na maa 3 kɔni olu kɔni ni tora la ko min ye mobili boliba yɛrɛ ye n'o ye chauffeur kɛ ye ale b'o o ko la maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu kasara la u ni na ala k'an kisi ni ɲɔgɔnɛ kasaraw ma maire min bɛ bi n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ kalifa la ale ye wulikajɔ kɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la minnu bɛ yen n'o ye bananga 2 olu kasaralen u ni na k'olu ta ni ka taa n'olu ye i ka dɔn k'a fɔ sutura yɔrɔw la a yɛrɛ k'a fɔ nin baara min kɛra k'a don kɔnɔ a kɛra i ka dɔn k'a fɔ nin min da ye u k'u bɛ fɛn min fɔ nin ye kasara de a n'a kuma don an bɛ dugawu kɛ fɛn min da ka an ka jamana yarabi ala k'a kɛ ten n'an bɔra yen sungɔkaw fɛ yen kabini sangaja gɛlɛya kɔni a bɛ ka gili dɔ ye a yɛrɛ k'a fɔ ko min i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ ye o bɛ ka kɛ sanga ni waati bɛɛ le kɔnɔna na ka ɲɛsin nin yɔrɔ in ma maaw bɛ wele bila sanga ni waati bɛɛ k'a fɔ mara in kɔnɔna na wulikajɔ ka se ka kɛ joona ni ka se k'u magɛn u n'a ta balile kɔnɔna na ko sanga ni waati bɛɛ le kɔnɔ jadewala tigilamaw kɛlen bɛ ka kɛ waati o waati u bɛna dagajugu dɔ bɛ yen ni k'o sigi maaw da la dɔgɔfrɛ in tɛmɛna kɛnɛna sibiridow u nana k'u nana donsolakaw u n'olu kɛra ɲɔgɔnna ko maa 2 boɲango k'olu ni tora la yaasa ka pratique di an ma Kadar Gindo ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn ne tɔgɔ ye Kadar Gindo ka bɔ Sɔngɔ. Kadar Gindo an ye kunnafoni sɔrɔ ko sibirido ko wulikajɔba dɔ kɛra jadewala tigilamaw ni donsow kɛra ɲɔgɔn na Sɔngɔ k'a kɛra so ye ko fɔ mɔgɔ dɔ ni tora la a ko kɛra cogo di sibirido 15 heures wagati dɛmɛbagatɔw u nana sira da u ɲɛ an ka donsow kibaruya mɛn dɔrɔn o yɔrɔ bɛɛ an ka donsow bolila ka na vraiment u karila ɲɔgɔn na a ma ja u ka côté la tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔw caman fɛnkɛra u y'u ka su kɛ katalani kɔnɔ ka taa n'a ye an ka donsow fana an ka ɲɛma tora la ni an ka donso kelen a tɔgɔ ye Yusufu Yanogo tiɲɛ yɛrɛ la a ye janjo caman kɛ pe dɔgɔn kɛlɛ in na a ye cɛsiri caman kɛ hali mobili jenina wagati min na olu de ta tugu jadiwa mɔgɔw la vraiment ale kɔni ni binna o yɔrɔ la bon tiɲɛ yɛrɛ la Sɔngɔ fagali min kɛra Sɔngɔ a ka bon hakili ma
an b'a ɲini autorité fɛ hali bi u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la Sonko yɔrɔ in na. Don o don Sonko gar tile gar tiɲɛ yɛrɛ la fagali min kɛra Sonko a ka bon hakili ma. Armée montant bisa an ka mara yɛrɛ la tiɲɛ yɛrɛ la an m'a nɔya mais n'i y'a fɔ mɔgɔ b'a miiri k'a fɔ i bɛ nkalon tigɛ la o tɛ ko ye ni min kɛra an b'o de fɔ. Sonko gar yɛrɛ fagali min kɛra maliyɛnw bɛɛ bɔra kalama maliyɛn bɛɛ y'a mɛn hali bi o fagali kelen bɛ ka kɛ hali sisan. Sonko gar kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ça ne va pas. Lakanabaliya la anw fɛ foyi ma b'a la maliyɛn bɛɛ bɔra kalama mobili jenina ka muso kɔnɔmaw ni mɔgɔw caman faga o kɔfɛ fana fagali bɛ ka kɛ hali sisan fagali bɛ ka kɛ yɔrɔ in na. An balona ka fɔ ni tun ye Kadɛri Gido kan ye an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn basigi lafiya la k'o sabati n'an bɔra ye ka lɔnna ka fɔ jagako kɔni a kɔni kɛlen bɛ gɛlɛya ye mara caman kɔnɔ na sango bibi na Jariwala Tɛlɛma wulen bɛ k'u jɔ jagaw bɛ ka taa d'u ma u bɛ ka kani yɔrɔ caman na bibi na dugu bɛnkan ta n'olu ye u ni marifa kɔni bɛ dugu kɔnɔ na bi jaga kɔni a tɛ dugu la ko f'a ka di de o baara minnu bɛ sen na sigidalama dɔ bɛ yen seereya la ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Dugumɔgɔ minnu bɛ ka jaga fara ɲɔgɔn kan Nampala bara Sugunɛ bara Tinazana bara ka taa Kɔnɔmani fɛ ani Mɔgɔmɛlɛ ani Sɔmɔnɔ yɔrɔ ninnu dugu fɛn ma kɔnɔ a bɛɛ de bɛ ka jaga fara ɲɔgɔn kan ko mɔgɔ ninnu k'u bɛ n'a ta Nampala ninnu ni Tinazana yɔrɔ ninnu ka taa mɔgɔ olu taw mɛ ta fɔlɔ kɔnɔ a fɔ gouvernement ɲɛna o ko fɛɛrɛ kɛ jaga ninnu kana se ka bɔ k'u minɛ n'u taara dugu min na n'u ko e kɛ jaga e y'a fara ɲɔgɔn kan n'u ko tiɲɛ tɛ u ka dugutigi minɛ ka taa ani alimami u bɛ tiɲɛ f'u ɲɛna mais n'u nana dugu la sisan olu b'u jɔ dugutigi ma k'a fɔra jaga fara ɲɔgɔn kan ko tiɲɛ tɛ k'a dun ka sɔrɔ u y'a fara ɲɔgɔn kan anw minnu min se t'an ye jigiya dɔn u b'an ka nafolo minɛ k'a d'u ma est ce que o ka ɲi hali k'a di gouvernement ma ka minnu bɛ n'u bɛ ci kɛ k'a d'u ma est ce que o kɛnɛ sɔ ye nin e yɛrɛ bɛ kɛ jaga fara ɲɔgɔn kan ka taa di minnu ma u bɛ tila ka marifa ta ka n'i yɛrɛ kɛlɛ ou k'i ka nafolo bɛ ta ka taa est ce que o ye kɛlɛ ban da ye i ka fɔ gouvernement ɲɛna cɛra balo ninnu o kɛnɛ sɔn fiyewu hali n'u taara dugu n'u ka jaga ninnu taara u k'a fɔ tiɲɛ tɛ a mɛ taa dugutigi n'an m'a fara ɲɔgɔn kan an bɛna mun da dugutigi n'a ka aw bɛ n'u ye n'o kɛra u bɛ tiɲɛ fɔ u bɛɛ b'a kalama jaga de bɛ bɔ ka di sɛgɛnbaatɔ ma mɛ jaga bɔ ka taa di marifatigi ma o ye jumɛn o ye siramatɔya de ye o kɔnɔ fɔ aw bɛ jamana dɔ kɔnɔ mɛ ne marifatigi yɔrɔ nana aw fana b'o yɛrɛ ka jamana kɔnɔ est ce que o ko ban da ye bon ne kɔni mun fɔ a simina ka sɔrɔ tiɲɛ la ko nin baara in kɔni ka taa dugu fɛn a bɛɛ bɛ ka fara ɲɔgɔn kan walahi Abulaye n tɛ nkalon tigɛ baara in yɛrɛ de man di bari mun na civil ka mun mɛn na e bɛ t'u ka balo fara ɲɔgɔn kan ka taa feere k'a don marifa la ka tila ka n'u kɛlɛ mun kɔni ye nin fura ne yɛrɛ fɛ walahi u ka don kala kɔnɔ olu bɛ tiɲɛ fɔ sɔrɔsiw ye mais ne marifatigi yɔrɔ nana a tila ka dɔrɔn fɔ a kana fɔ a bɛ sɔrɔsiw don fili kɔnɔ di est ce que o kɛlɛ bɛ ban ne nin dara ɲɛ criminel ban n'a kɛra tɛ ci kɛ e bɛ mɔgɔ délégué dɔw former i bɛ taa dugu dɔw kan dɔrɔn u b'a fɔ a ye nin fara ɲɔgɔn kan walahi n'u ma nin ko in da sira la wallahi minnu bɔlɔlɔ ka bɛna jamana kɔnɔ a ma nɔgɔ de ne bɛ mun fɔ ye u ka nin ko in k'a da sira la dɛ mɔgɔ minnu bɛ ka baara ninnu kɛ dugutigiw ni alimamuw de b'a jira. An balona ka fɔ ni tun ye sira dɔ kan ye wulikɛjɔw ka kɛ an ye nin de fɔ su ni tile ka bɔ kuma la ka kɛ waleya ye sango bi n'a fɔra jamana kelen kɔnɔ la marifatigiw b'a la k'u ka sariya wajibi sigi maaw da la yɔrɔ ni yɔrɔ k'a sɔrɔ jamana marabaw tɛ k'a sɔrɔ jamana kɔnɔ na jamana sariya ye min ye bɛɛ b'o dɔn k'olu tɛ sɔn o ma k'olu bɛ sɔn hakilila min ka d'u ye wa bɛɛ bɛ ka don o da fɛ siran y'a sababu ye o waati kelen kɔnɔ na an ka jamana mara u bɛ lakanabaaw bolo ka fuyali bi min bɛ sen na dɔ ka fara ka sango jamana in kɔnɔ na basigi lafiya o bɛ sabati n'an bɔra ye fanakaw fɛ yen wulikɛjɔ kɛra maa min bɛ yen n'ale ka baara kun tɛ dɔ yɛrɛ dɛ kunkolo minnu tigɛra kunkolo 10 wa ko k'a y'a 11 yɛrɛ k'o tigɛra fɛ Bamakɔ yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma a yɛrɛ tɔgɔ o ye Alijuma Dipo ye yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma MC a ko in sen fɛ olu yɛrɛ gɛlɛya sɔrɔ la an wulila ka taa ɲininkali k'a la MC ko in kɛra cogo di an tɛ don kuma in na fiyewu n'an bɛ Abulaye fo parce que bi kunnafoni a jɛlen a kɛrɛnkɛrɛnnen i b'a di maliyɛnw ma an tɛ mɔgɔ ni dungɔ fɔ o de bɛ Abulaye ni maa caman cɛla la bi ni kun kɛra maa k'i bɛ dɔn ni dungɔ fɔ bi fɛn min kun bɛ k'i bolo o ka ca ni an b'i fɔ hali bi Ala ka cɛsiri d'i ma fana kunkolotigɛ maa min minɛna la a tɔgɔ ko Alijuma Jibo a fa o tɔgɔ ko Burama Jibo Burama kun ye kɔlɔnsenna ye an fɛ Fana quartier min bɛ yen n'a bɛ wele Fana Bajalan Alijuma a tun b'a fa bolola la a bɛ giribu kalandenya kɛ karamɔgɔkɛ dɔ bolo Fana Bajalan na o karamɔgɔkɛ in o kun ye alimami ye o de y'a to n'i ye kunkolotigɛ lajɛ kosɛbɛ kunkolotigɛ min kɛra Fana Bajalan na o ma kɛ quartier tɔ si la fiyewu a b'o quartier in dɔn kojugu Fanakaw de y'a fɔ ko Alijuma ye fatɔ ye munna a bɛ bere kɛ ka sɛw bugɔ ka sɔrɔ ka sɛ si bɔ a la mɔgɔw ko ko sɛ si dunna Alijuma ko fatɔ de don fatɔ don an nana t'o la Fana kunkolotigɛ daminɛna 2018 la ka na se laban min tigɛra n'o ye Agibu Bagayogo n'a si bɛ taa se san 18 ɲɔgɔn bonyako ma jagokɛla kun don ale ni Alijuma u tun bɛ ɲɔgɔn fréquenter mais Alijuma kun tilala k'olu ka yɔrɔ bila wagati tɛmɛnen na kɔfɛ Alijuma tilala ka tugu a cɛnin nɔfɛ ka baro kɛ su min yɛrɛ la dɛ dugu jɛra u y'a Agibu su dalen sɔrɔ a kan tigɛra k'a kunkolo tigɛ k'a bɔ a la pewu ka samarasen 2 da kɛrɛfɛ a dun ni mɔgɔ min sira o ye Alijuma ye o Alijuma in fɛnɛ tɛ yen Fana commissariat n'o ye commissaire Yaya Kulubali a n'a ka équipe Fana ka den don
parce que a faso ye fugani u wulila o yɔrɔ bɛɛ ka ɲiningali kɛ u ye alijuma de ɲini ko sabu est ce que kunkolotigɛlaw yɛrɛ ma taa ni alijuma yɛrɛ fɛnɛ ka fan bɛ yala alijuma bɛ sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ alijuma ma ye enquêtes bolo dalen a fɔra ko alijuma bɛ Bamakɔ fana ka dɔ y'a yira k'ale tɛmɛna alijuma na o yɔrɔ bɛɛ min ye Kompoli Yaya Kulubali n'a ka équipe chebr mun bɛ yen nɔ n'o ye capitaine Mani Jalo a y'olu délégué k'u ka wuli k'u ka taa Bamakɔ u ka taa alijuma minɛ polisiw ka sariya de don n'i bɛ taa don localité min kɔnɔ na i bɛ ɲininkali kɛ ka sɔrɔ ka minɛli kɛ u ye alijuma de minɛ n'u ka polisiya fɛɛrɛ ye ka na ni alijuma ye commissariat la alijuma nalen Kompoli Yaya y'a ɲininka n'a bɛ bi Sikaso 2e arrondissement na ko alijuma ko i terikɛ kunkolo tigɛra ka bɔ a la k'i bɛ mun kalama a la a ko n bɛ min kalama n ye besetigi dɔw natɔla ye ani mobilitigi dɔw ne ye dayɛlɛ ne bɔra o ye question k'a kun k'a bila ka taa di chebr ma n'o ye Mani Jalo ye Mani fana y'a ɲininka ko k'a tɛ fɛn kalama ala la olu ye papier d'a kan ka taa di fana procureur ma n'o ye Bubakari Musa Jara Sunkalo a dilen o ma o fana ye a ɲininka ko alijuma ko e bolila e terikɛ fagara k'a kunkolo tigɛ ka bɔ a la ka suturaliw kɛ ka sarakabɔ kɛ e ma ye k'i bɛ mun dɔn a la k'ale kɔni ye besetigi dɔw natɔla ye ani mobilitigiw ale bɔra ka taa ko ale tɛ fɛn kalama ala la ko mɛ mɔgɔw ko k'i ye fatɔ k'ale tɛ fatɔ ye dɛ ko fini nɔgɔ donna bɛɛ tɛ se ka kɛ fatɔ ye sabu mécaniciens bɛ fini nɔgɔ don k'olu ye fatɔ ya procureur Jara ko non k'olu tɛ fatɔ ye o y'a di juge d'instruction ma a taara fɔ o fɛnɛ k'ale tɛ mɔgɔw kɔmana guwana kununkunun kumaw cayara dugu kɔnɔ bɛɛ b'a la justice polisi u tɛ ka baara kɛ u tɛ ka baara kɛ procureur ko bon n bɛ fɛ a ko enquête kura dɔ labɛn Kompoli Yaya n'a ka équipe u nana ka enquête kura labɛn enquête kura o kɔnɔna na alijuma de bɔra k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ ka sɛ faga olu bɛ ka san 5 kɛ kaso la ko kuma b'ale mɔgɔ fagala ma wa ɲininkali kɛra ko yala ye mɔgɔ fagala ɔhɔ alijuma yɛrɛ de da de y'a fɔ fɔlɔ k'ale ye magafala ye ko faamaw kana a b'a expliquer ye a ye mɔgɔ minnu faga ko mɔgɔ 11 kelen kɛra Bamakɔ 10 kɛra Fana ye o 10 na cɛ 5 muso 5 mais Bajalan alijuma yɛrɛ tun bɛ quartier min na o quartier o de ta fanta ka bɔ a bɛɛ lajɛlen la Ablaye Kulubali ase a ko ale y'u bɛɛ faga fatɔmuso wo yefugedenni wo radio dilannaw gardien fatɔ o k'ale y'a bɛɛ faga a ko k'a y'u fa kunsi ma sɔrɔ a la n'a sɔrɔ n'a ni maa don a da ma s'o ma wa an bɛ bɛnba ta fɔ k'ale a ka MP de di bɛnba ma ko bɛnba ko dilan a ye 300 d'o ma musique bɛ kɛ min na MP3 o komi bɛnba ye radio dilanna ye bɛnba ye o minɛ ale taara bɛnba fɛ ko bɛnba k'i ye n ka MP ni radio ni k'i ma dilan wa bɛnba ko ta ka bɔ n da la ko ma dilan ko fɛn tɛ n bolo ko o ko n'i ma taa n bɛ mugu ci la ale taara ale ye bɛnba bɛlɛn k'a bɛlɛn fo mawuludu su ale taara bɛnba dalen sɔrɔ a ka so kɔnɔ da bolola tuguni sange jɔkɔrɔ ko fɛn dɔ de b'ale bolo n'o ye ndɔlɔ ye ale ye o gosi bɛnba kun ka bɛnba kirin ka da ka sɔrɔ k'a ka commando muru bɔ ka bɛnba kunkolo tigɛ ka bɔ a da la a tatɔ la bɛnba ka sɛ o min bɛ bɛnba ka so kɔnɔ ale y'o ta radio dɔ tun bɛ ale y'o ta téléphone dɔ tun bɛ ale y'o ta nin fɛn 3 bɛɛ dun tununa bɛnba ka so kɔnɔna na o y'a to sariya yɛrɛ dara la ko a bɛ ka kuma min fɔ ko lɛkɛ sɛdo Ablaye Kulubali ase Aramata fana ta la an ye kunnafoni dɔ sɔrɔ ko ye fɛgɛden ta la a ye muso la k'ale ni Aramata ba de tun bɛ ɲɔgɔn na ko Aramata ba fana ye kuma dɔ de fɔ ale ma sugu la ale taara k'ale bɛ dɔ deli ko ni a kɔnna sɔn fatɔ la jali ma ni ne yɛrɛ don dɔrɔn n bɛ pɔsɔn nɛgɛ nin kɔnɔ k'Aramata ba ko ten k'ale taara ale bɛ ba in de kun nɔfɛ maama ba sɔrɔ a ye den sɔrɔ k'o faga bakuruba la nin 2 in komi justice baaraw don u b'a baara tɔw kan MC ni min kɛlen filɛ nin ye nin kunnafoni sɔrɔlen kɔfɛ a ye aw bila hokumu jumɛn kɔnɔ a ye mɔgɔw nisɔndiya fɔlɔ de parce que bɛɛ sigalen kun don ɲɔgɔn na bi dɔnnibaw mɔgɔw sigalen kun don u la i kɛra somɛ o i kɛra mori o i mana kɛ fɛn fɛn mɔgɔw sigalen kun don ɲɔgɔn na mɔgɔ sɔrɔla k'a fɔ ale yɛrɛ de ye kunkolotigɛla ye o de y'a to Fana ka ma panike procureur ko bɛɛ ka to sariya nɔfɛ ko n'Ala sɔnna ma ko in kunkun n'a ɲɛɲɛ ko bɛɛ bɛna bɔ a kalama an kɔni an bɛ population fo nka an b'a ɲini ministre de la justice fɛ ani polisi a ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u hakili to an ka numɔgɔ ninnu na parce que ninnu ye wulikajɔ min kɛ nin ko in na Ablaye ni ninnu ka wulikajɔ kun tɛ an kun bɛ mɛn ka sɔrɔ an ma ko in ye dɛ an bɛ capitaine n'a ka Kompoli Yaya an b'u fo ka procureur Jara a n'a ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen ani juge d'instruction k'u fo u ka nin wulikajɔ in na an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye MC kɛrɛnkɛrɛnya ni tun y'ale kan ye Fana a bɛ baara kɛ radio Gɛɲɛka la kɛrɛnkɛrɛnya na bi polisilakaw ka taa se i ka dɔn ka fɔ an ka kiiri tigilamɔgɔw ma kɛlen bɛ k'ale bila kunnafoni ko kɔni ka se k'ale bila u ka kunnafoni ko yɛrɛ o koɲɛw ɲɛnabɔli o baaraw b'ale ka bolo k'ale jaabi min de o ye nin o kɔfɛ Fana maire n dɔma Ablaye Kulubali ale ye kuma min fɔ o filɛ ne Abdoulaye Kulubali commune de Gɛɲɛka maire ni n'o ye Fana ye Monsieur le maire ni Fana fɔra dɔ maaw jara bɛ tigɛ ni kunkolo tigɛ de kunkolo dama minnu tigɛra Fana n'a bɛ taa kunkolo tan bonyanko la ko a tigi sɔrɔla aw fɛ o kuma in tiɲɛ don wa n dɔma Ablaye Kulubali tiɲɛ don a bɛ tile damadɔ bɔ a ko bɛ sen na mais a tun bɛ gindo la an fɛ
mais anw man ka kuma ka sɔrɔ kisɛ dɔ ma sɔrɔ a la. Kuma min fɔra tiɲɛ don. Kungolotigɛla ye Alijuma Dibo ye. A yɛrɛ de y'a yira k'a fɔ mɔgɔ 10 min fagara Fana ale de y'a bɛɛ faga. Nka yan'a k'u kunkolo tigɛ a bɛ kolonkala de kɛ k'u gosi n'u kirinna a bɛ sɔrɔ k'u faga. A yɛrɛ de ye o fɔ sariyatigiw ɲɛkɔrɔ. O y'a sɔrɔ a minɛna depuis août 2021 kungolotigɛ laban min kɛra n'o ye Agibu Bagayokota ye siga kɛra fɛ o la a nɔ bɔra ka taa ɲini ka na n'a ye ka bɔ Bamako. A nani min kɛra o la a sigasigara k'a ta o 2021 na fo sisan a kuma sɔn ka jɔ a la. Mais kɔsa in na ala ni an ka lakanabaw ka cɛsiri fɛ ani an ka sariyatigiw ka cɛsiri fɛ a nana kan bɔ k'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ale de ye ko in kɛ. Wa fɛn fɛn kɛra ale kelen de y'a bɛɛ kɛ. Kunkolo tigɛba o de y'ale. Kunkolo tigɛkun ye min ye n'a kunkolo kɔni tigɛra siga bɔra la k'a fɔ ko a tigi sara k'a tɛna wuli bilen. Ni kunkolo ma tigɛ a bɛ siga k'a fɔ ko peut-être k'i b'a sɔrɔ k'a na wuli kɔfɛ. K'o de kosɔn k'a y'u bɛɛ kunkolo tigɛ. A ko 2 bɛ yen k'a taara n'olu kunkolo ye. A taara olu fili kɔlɔ kɔnɔ. N'o ye Aramata ni Agibu Bagayokota ye. A fana y'a fɔ cogo min na fana tɔ ninnu bɛɛ kunkolo yɛra fo ninnu 2. U b'a sɛmɛndiya k'a fɔ ko kumakan min b'a da k'o de ye tiɲɛ ye. E min ye sigida ɲɛmaa ye nin kɛlen a ye e kɛ cogo di? A ko nin yelen tan dɔ a diyara ne ye kosɛbɛ kosɛbɛ parce que Fana ɲɛmɔgɔ si tɛ ko min ma tɔgɔ juguya sɔrɔ a la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya anw yɛrɛw kɔni an ye tɔgɔ juguya suguya bɛɛ sɔrɔ a la. A kɔlɔlɔ yɛlɛla mɔgɔ caman kan k'a sɔrɔ olu si tɛ. An bɛ Ala fo k'Ala barikada. An y'a dɔn fana k'a fɔ ko Ala bɛ na ni gindo poyi don dɔ la. Bɛɛ y'i seko k'a la. Hali bi a gindo tɔ min bɛ Ala k'a bɛɛ lajɛlen bange. Hali bi an ka sariyatigiw u b'u ka sɛgɛsɛgɛliw la. Kunnafoniya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ a la nin kɔfɛ o bɛna da bɛɛ lajɛlen tulo kan. O kɔfɛ an bɛ yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ. Fɛn o fɛn ye kɔlɔlɔ sɔrɔ ka tɔɔrɔ sɔrɔ a la an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka kɛ yafabaa ye. Lakanabaa minnu b'anw fɛ a min ye Fana ka ya man jan. Sariyatigi minnu b'anw fɛ a min ye Fana ka ya man jan. Mais n'i y'a ye u b'u cɛsiri ta a kun de ye anw ko ye walasa anw Fanakaw an bɛ se ka kisi cogo min na. Nka o tɛ se ka kɛ fiyewu ni kɔlɔlɔ ma yɛlɛ mɔgɔ dɔw kan. Yɛlɛ kɛra mɔgɔ minnu kan an b'a ɲini u fɛ u ka yafa an ma Ala ani kira kama. An yɛrɛw fɛn fɛn ko maire y'a kɛ tan o commandant y'a kɛ tan o juge y'a kɛ tan o fo ka taa bila dugutigiw ni jamana ɲɛmɔgɔw la dɔ fɔra an bɛɛ lajɛlen ma an y'a fara bɛɛ lajɛlen ma. Donc mɔgɔ mɔgɔ fana kɛra sababuya ye ka dɛmɛ kɛ nin ko in na a kɛra gindola a kɛra banginaw k'a ta chrétienw na ka na silamɛw la ka na bamananw na bɛɛ y'i ta dɔnko kɛ mɔgɔ sɔrɔ Ala b'a gindo bange min dugawu minɛ na Ala de b'o dɔn nka an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an ye ɲɔgɔn minɛ nin cogoya la cogo min n'an ye ɲɔgɔn minɛ ko o ko la ta o bɛ laban n'an ka wasa ye. An balodan ka fɔ ni tun ye Fana maire kan ye Ndoma Ablaye Kulubali a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka nin ko in Ala ka nin k'a ɲɛ dɔnnen ye n'o tɛ kuma caman fɔra bɛɛ y'i hakila fɔ a la an ka jamana kundi kɔrɔ Ala ma hinɛna na an ka seko ni dɔnko dɔnkilijalaba dɔ kumakanw b'an bolo ale ko ko dɔ yɛrɛ tɛ dɛ ko jamana ti kundi kɔrɔ a n'a den k'olu yɛrɛ de nɔ don bɛɛ y'i ta fɔ ni a ma ɲɛ Masaramani ko a ti ji to nɔnɔ na n'a ko ɲɛ sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ Ala k'o kɛ ɲɛta ye an ye nin fɔ kabini waatiw la Ala ka fura bɔ a tigi woro ɲɛma n'o kɛla an bɛ dugawu kɛ hali bi kiiri tigɛlamaw bɛ baara la kunnafoni fɛn fɛn ma bɔ ala kɔfɛ o kunnafoni bɛna da o tulo kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana ni k'a basigi n'an bɔra ye kudasi kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ o sigilen tun bɛ sen kan o baaraw kun jɛra cogo min na n'o baaraw kɛra cogo jumɛn de la min ye cour d'appel ale conseil dɔ kɛrɛnkɛrɛnnen y'a sɔrɔ sariya tigilama dɔ ye n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Musa Samakɛlɛ ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. San o san cour d'appel bɛ jugement dɔ kɛ n'an b'a fɔ a ma cour d'assises bamanankan na a bɛ fɔ ko kojugukɛlaw ka kiiri mais sama damajɔ ninnu na kiiri ti kɛla a kan ka kɛ cogo min na mais ɲinan an ye an ka siɲɛ 3 kiiri bɛɛ fara ɲɔgɔn na n'an y'o daminɛ le 19 septembre ka na laban le 27 janvier 2023 an déclaré kiiri la sisan an ye dossier min jugé a bɛ taa dossier 186 la mɔgɔ mun jugera kɔnɔ a bɛ taa se fɔ mɔgɔ 400 na ɲangini dɔw kɛra faali ye dɔw kɛra si kaso ye dɔw kɛra kaso ye min bɛ taa ka san 5 fo ka taa se san 10 san 20 na an b'an di min tɔnbera kiiri nin na a bɛ taa se miliyari 1 ani kunkanfɛn ma bon an bɛ don min na ko bi miliyɔn 200 ani kunkanfɛn o bɛ faso kan palan kɔnɔ déjà. An balodan ka fɔ ni tun ye Musa Samakɛ kan ye u y'a fɔ cogo min na dɔ yɛrɛ tɛ kiiri ka se ka yakubaya an bɛ dugawu kɛ Ala k'o sabati n'an bɔra ye faraɲɔgɔnba dɔ kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ an ka serifukɛ ka bɔ Senegali ni ka kunda kɛrɛnkɛrɛnnen Mali kan yan o baaraw bɛna sigi sen kan ka se ka taa dugawu kalanba kɛ an ka jamana ye o baaraw bɛna kɛ ɲamana serifukɛ ka kɔnw ye Sheikh Mohamed Arabi Aidara ale ye wele bila ka se ka ɲɛfɔli kɛ o kɛnɛ kan
kunnafonilaw tun bɛ fabalele fɛ ni ka se ka ɲɛfɔli kɛ baara in bɛna kɛ kɛcogo jumɛn de la o sen fɛ Ture association ɲɛma Ture ale kuma min fɔ maaw bisimila o filɛ. An b'aw bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna fo ni maliyɛn bɛɛ sigilen bɛ ka kun min kɔnɔ kun min n'a a waleyali bɛna kɛ lafiya ye diɲɛ ma a bɛna kɛ lafiya ye Mali ma n'o y'an ka seko ka yamaru labatoli ye o n'an ka seko weleli ka wele jaabi ye n'o ye Sheikh Mohamed El Mahi Ibrahim Niasse ye an y'a ŋaniya a bɛ ni salon kuma min na faso bɛ dekun na kuma min na bɛɛ tɔɔrɔlen don ɲinini kɛra Sheikh fɛ mun kosɔn an ka karamɔgɔba ye an ka Sheikhuba ye farafinna silamɛya tɔnba ɲɛmɔgɔ n'o ye Sheikh Mahi Niasse ye ka ɲini k'a kana duwawu kɛ an ka faso ye a ka n'i sen jɔ an ka faso in kɔnɔ donc ala y'a latigɛ ɲinan de Sheikhuba in bɛ se ka na an ka faso in kɔnɔ bi baara min n'o ye diinɛ baara ye baara min n'o ye tɔrika tijaniya baara ye alhamdulilayi nin de ye weleli kun ye. An balona k'a fɔ ne tun ye Ture ka ɲɛ ka se ka maaw bisimila kɛnɛ ka ɲɛfɔli kunna Sheikhu yɛrɛ anw fɛ yan Sheikh Mohamed Arabe n'i y'a sɔrɔ ale yɛrɛ jabala bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲamanakaw fɛ yen n'a ko bɛɛ labɛnnen bolo fɛ ale ye ɲɛfɔli k'a ko kun nka baara in bɛna kɛ cogo jumɛn de la an ka Sheikhu lamɛn. An bɛ aw bisimila ni kɛnɛ in ka bi kɛnɛ min ni jamana kanu o labɛn o dɔ don kɛnɛ a bonya a sɛmɛnen don an ka ministre des affaires religieuses la a bonya a bɛ haut conseil islamique bolo ani an ka association n'o ye ashabul faidati atijaniyati al ibrahimiyati an bɛ aw fo ka aw bɛɛ lajɛlen barikada an ka jamana in Mali a ye dɔ kɛ bɛɛ lajɛlen bɛɛ kan k'i seko fana kɛ i ka jamana kanu cogoya la ani ka jamana jɔ cogoya la faso kanu ko ye limaniya dɔ de ye o ti ɲɛna an ka jamana an m'a kanu anw ye tijanidenw de ye an ka Sheikhu o ka kaburu o bɛ Maroc faso ɲinɛta kɛra maa 82 ye an bɛ taa sigi a ka rawda la k'a ɲini Ala fɛ a hɔrɔma kosɔn Ala k'an ka jamana mago to a ka hɛrɛ k'an ka jamana ye o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ du min kɔnɔ n'o ye ɲamana ye san o san an bɛ maa 50 don kaliwa la ka Ala wele ci kalo sababu an ka zawiya an farala ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ jamana ye ka misi kɔnɔdɔ ɲini ka a di Ala ma Ala ka basigi da an ka jamana ma waliyu dɔ bɛ yen nɔ u b'a fɔ ko Sidi Ali Tamaseni a ye kumakan dɔ fɔ Ala ka waliyubaw n'u tora ka t'u seere dugu o dugu la ko damadɔ bɛ yen ko Ala b'o kɛ n'a y'a sɔrɔ basigi tɛ ko Ala bɛ basigi kɛ an yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ Sheikh Ibrahim Niasse Ala ka jɔnɲuman dɔ don ale den min sigima nɔ na bi Ala ɲɛsiranba ba de don n'u k'a ma ko Sheikh Mohamed El Mahi Niasse diɲɛ kɔnɔ o de y'an ka Sheikhu ye a bɛ cɛba o cɛba ko mɛ Mali kɔnɔ Sheikh Mahi Haidara Sheikh Mohamed Mansour Haidara Sheikh Mohamed Arabi Jara Mopti Sheikh Zakiyu Fana ninnu bɛɛ lajɛlen ka karamɔgɔ bɛɛ ka Sheikhu cɛ min ye u bɛ cɛ min barika ɲini bi dugukolo kan o ye nin cɛ in de ye o de ye Sheikh Mahi ye o tuma na an y'ale de wele ka invité a kana sen da an ka dugukolo la a ka dugawu kɛ an ka transition ye barisa nin transition in nin ye an ka cartouche laban de ye jamana jɔ cartouche laban de don n'a ɲɛna an ka jamana ɲɛna n'a tiɲɛna an bɛɛ de b'a kɔnɔ Ala k'an kisi a ma o kɔnɔ an se ye min ye o de ye nin ye an y'a wele a kana dugawu kɛ an ka jamana ye a ye layidu d'an ma ko a bɛ na tile 2 in na ani maa minnu b'a la ka nin ko in kɛ nin baara in kɛ Sheikh Mansour Haidara Segu ale ka khalifa n'o ye Sheikh Tijani ye Sheikh Mahi Haidara o yɛrɛ ka khalifa n'o ye Sheikh Hashim ye Mopti Sheikh Shafi ani Fana Ibrahim Kulubali ani Sheikh Ismail Kulubali Haruna Sangare ka fara an yɛrɛ ka cɛkɔrɔba a n'a fa n'o ye Sherif Ousmane Madane Haidara karamɔgɔ a n'a ka délégation de bina u bɛɛ bɔ Sénégal ka na le 31 janvier le 2 an bɛ jɛ ka dugawu kala kɛ Bamako ye ka dugawu kɛ jamana ye n'an tilal'o la an bɛ taa Segu ziyara ka t'o kɛ Segu yen nɔ a bɛ su 2 kɛ juma wulada fɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ ka jama bɛ ka bɔ fanga bɛɛ fɛ ka na an bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Kadafi ka misiriba la juma wulada fɛ le 3 février a bɛna dugawu kɛ jamana ye o kɔnɔ an bɛ fɛ bɛɛ de ka bɔ ka na an ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ gouvernement wele kɛrɛnkɛrɛn ma k'a ɲini gouvernement fɛ kɛrɛnkɛrɛn ma an yɛrɛ ka département n'o ye ministre des affaires religieuses ye an b'a fɔ a ye k'a fɔ nin ye anw ni yɔrɔ ye fasoko la ale de y'anw ka Asimi Goyita ye fɛn min ka d'an ye bi ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o y'an ka jamana kanu de ye an ka jamana kanu dilan cogo ɲuman min ni anw y'o dɔn anw bɛ se o la o ti politique ye o de y'an ka Sheikhu kana dugawu kɛ jamana ye. An balɔdan k'a fɔ nin tun ye Sheikhu min bɛ yan n'i y'a sɔrɔ n'a ko bɛɛ lajɛlen b'olu ka hukumu kɔnɔna la nin tun y'ale ka kuma lase min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Sheikh Mohamed Arabe nin tun y'ale kan ye u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ Sheikhu bɛ ka bɔ Sénégal ka na a bɛna dugawu min kɛ an ka jamana yɛrɛbɛla k'a kɛ dugawu min bɛ n'a bɛ jamana in basigi ko fɔ n'an bɔra ye jabalikaw fɛ yen min ye sumatilan baara dɔw kɛrɛnnen n'o ye dɛmɛ a nani bilama tɛ baasi ye dɛ nka a tilanko de bɛ kɛ sababu ye ni ka tila ka gɛlɛyaba ye minnu bɛ dɛmɛ di ko u y'a di mara ma jaa ko bi bi na olu dɔw bɛ yen olu yɛrɛ bɛ tila k'a ta de k'a k'u mɔgɔ ye juma su ni ka dugujɛ juma na maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u yɛrɛ nana ni dɛmɛ ye dɛmɛ jigiɲɛ
k'u to a magasama kɔnɔ u bɛ to k'u den ka bɔ n'a ye u bɛ don n'a ye bɛɛ b'a ye k'a nana di mara ma ka tila k'u den ka bɔ n'a ye Jabali sifinnakaw taara tɛgɛ da u kan a kuma kɔni cayalen bɛ bi bi na maa dɔ b'u ka sira d'a ma an ka dɔw lamɛn. Ne tɔgɔ ko Dramani Traoré n bɛ Jabaliya u taara minɛ soni na malo ni tulu de don ani sɔ k'a kana di Jabalikaw de ma solidarité mɔgɔw de ka dɛmɛ de don jɛmɛjɛkulu minnu bɛ fantanw dɛmɛ o dɛmɛ jɛkulu mɔgɔw de don olu de nana n'a ye kana a déposer an ka magasin na yan a bilalen ko an ka magasin na sufɛla fɛ camion de taara minɛ jeunesse communale mɔgɔw ani dugutigi ka conseil dɔw olu de ye sonyɛni kɛ kun bɛ kɛ k'a yɛlɛma bɔrɛ bulama dɔ de kɔnɔna na an ka denmisɛnninw Isa Kɛnɛ olu de y'u dɔn k'a ko sɛgɛsɛgɛ an ka maire Musa Kane maire tun tɛ dugura u ye maire wele k'a f'u ɲɛna u ni maire yɛrɛ ɲɔgɔn kun bɛ ɲɔnɔ ye u taara papier déposer u kan u b'a feere commerçant mun ma o commerçant fana bɛ yen o erreur 11 de nana sababu ɲuman kɛ nin ko ninnu da kɛnɛ kan an bɛ maire fo Musa Kane Jabalikaw anw population an bɛ an ka maire kɔ an bɛ maire kɔ su an bɛ maire kɔ tile maire ko ni fɔ bɛ ye dugu tɔɔrɔ k'an k'a fɔ a ɲɛna k'a b'an dɛmɛ na an ka maire yɛrɛ barikada. Umaru Haidara Jabali dɔw nana ko kana di dugu ma dɔw jɛ la ka dɔw bɔgɔden de to magasin kɔnɔ ka tila ka mɔgɔw ta ka taa dɔn bɔ bɔrɛ kɔnɔ a nana bɔrɛ kɔnɔ k'a bɔ kɔnɔ a ka bɔrɛ wili wɔɔrɔ kɔnɔ k'a da kalan mobili ɲɛjɛlen u ko wulila ni bɔrɛ dɔw ko 1000 dɔw ko 700 o taara n'o ye Segu mobili filanan de o chargeur tɔ la sisan an ka denmisɛnninw so kɔnɔ o nana kɛ n'a ye donc o y'a kuma kɛ mobili jɔlen tora don tɔ a ma se ka don a y'an tɔɔrɔ fo k'a fɔ a y'an tɔɔrɔ Jabali bi an yɛrɛ bɛ mɔgɔ dɔ bi bolo san bi n'a fɔra mɔgɔ wɛrɛ aw dɛmɛ Ala kama aw ka tila k'a sen dɔ ko a kuma ne olu tigiw ma a tila a bɛ maa tɔɔrɔ dɛ. An balodan k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye jeunesse communale o fɔra la nka min ye ka dɔn Jabali yɛrɛ dugu kɔnɔna na jeunesse ɲɛma ale yɛrɛ b'an bolo nin waati na o ye Kasim Traoré a bɛna ɲɛfɔ an ye k'a kɛra cogo di. Ne tɔgɔ ye Kasim Traoré ka bɔ Jabali ne ye Jabali sifinnakaw ka ɲɛmɔgɔ ye. Kasim Traoré an ye kunnafoni sɔrɔ ko suma min n'a bɛ taa sigida kɔnɔ la k'a ka dɛmɛ alamisa don sufɛla fɛ k'a dugu jɛ juma na ko wulikajɔ dɔ kɛra aw fɛ yen jeunesse k'a tɛgɛ da dɔn dɔ kan n'o ye suma dɔ ye a ko kɛra cogo di. Abdulaye Kulubali n tɛ ka ɲininkali la alamisa su k'a dugu jɛ juma na a y'a sɔrɔ ne yɛrɛ ti dugu la projet mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ ka dɛmɛ di o taara sɔrɔ u b'a ka bɔrɛ dɔ dafara k'a kɛ bɔrɛ wɛrɛ kɔnɔ o tigilama y'o ye o taara fɔ a teri dɔw ye olu nana ka n'a ko sɛgɛsɛgɛ o y'a sɔrɔ effectivement u ye min fɔ o don u y'a kɛ mankan ye fo surasiw b'u kɛrɛfɛ olu da donna a na k'a jira k'a fɔ nin yɔrɔ in tɛ mankan kɛ yɔrɔ ye u ka sabali ne dugu jɛra u k'a ko ɲɛɲini dugu jɛlen ala yɛrɛ y'a kɛ maire ba welela n'o ye Musa Kane ye o kɔni y'a jira k'a fɔ a ko cogo mun na olu yɛrɛ miirilakaw jate t'a ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya ale maire ye ale kɔni b'a ko ɲɛɲini ala y'a kɛ o ye plainte do tribunal niveau la o ko kɔni u b'a la k'a ko sɛgɛsɛgɛliw kɛ jaabi fɛn fɛn mana bɔ a kɔnɔ don natɔ la an n'o da tulo kan min ye anw fana jeunesse mɔgɔw ka pari parce que kunnafoniyaw bɛ ka di hali kɔsani na dɔ ye ne wele k'a fɔra ne min ye sifinnakaw ka ɲɛmɔgɔ ye ko ne ni projet mɔgɔ ninnu ko an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ko an de nin bɛn kɛ ko bɔrɛ 1000 ani kɔ ko an y'o bɔ ko k'o feere ko ne yɛrɛ Kasim yɛrɛ ko fo CV ye papier bila ka na denba ka ne wele ɲɔnɔ olu tɛ tiɲɛ ye depuis projet in daminɛna ne t'a maa kelen dɔn ɲɛ na n t'a commission na an ma jate ne yɛrɛ min ye Jabali sifinnakaw ka ɲɛmɔgɔ ye dɛmɛ ko foyi tɛ yen nɔ ou ko bɛ na ko an yɛrɛ bɛ jata la an tɛ wele quoi an yɛrɛ tɛ taa an ka sira foyi t'a la an tɛ fin don a la an jate t'a ko la wa an yɛrɛ t'a ɲɛɲini Abdulaye Kulubali. An balodan k'a fɔ ni tun ye sifinnakaw kɛrɛnkɛrɛnnena Kasim Traoré tun y'ale kan ye yaasa ka kunnafoni bɛ kuncɛ maire min bɛ yen n'o ye Musa Kane bi k'a ye wulikajɔ kɛ nin ko in na min u minɛ ne kɔfɛ k'u bɛ delilu kɛ ale ko a tɛ sɔn a taara u bila sariya ka bolo kan Musa Kane Jabali maire yɛrɛ b'an bolo nin waati na e jɔn ye. Ne tɔgɔ ye Musa Kane ne ye Jabali maire ye. Musa Kane juma su de ka dugu jɛ juma na balo kilanko dɔw kɛrɛnkɛrɛnnen k'a kɛlen bɛ mankan i ka mara kɔnɔ na a ko kɛra cogo di. Bolo minɛna bɔrɛ kɔnɔ a kɛra denmisɛnjɛkulu fɛ ka foli lase a denmisɛnjɛkulu ma balo bɛ di dɛmɛbaa minnu fɛ olu dɛmɛbaaw de ye balo yɛrɛ sodogo k'u bɛ bɔ n'a ye denmisɛnw ka kɔlɔsili n'u ka cɛsiri u sera ka tɛgɛ k'u la balo ma se ka bɔ bilen an yɛrɛ ye wulikajɔw sigi sen kan ka ko ta ka fanga sɛgɛrɛ n'a ye pour que jotigi ka jo ka d'a ma jalakitigi ka jalaki ka d'a ma a bɛ sariya ka bolo kan k'a daminɛ 21h la ka taa se 22h ma balo tilalaw yɛrɛ ka balo mara yɔrɔ u y'a dayɛlɛ o su kelen balo bɛna bɔrɛ minnu na k'olu bɔrɛw dafara ka yɛlɛma bɔrɛ wɛrɛ kɔnɔ ka remorque jan k'a jɔ da la ka balo don a kɔnɔ u b'a la k'a fa denmisɛnw de nan'u sɔrɔ o baara in na ko ayiwa aw bɛ taa ni nin ye min nin su kelen na u ko k'a bɛ taa dogofiri ou bien a bɛ taa suwa la an dun b'a dɔn an bɛ basigibaliya tile min na bi ka camion fa balo la su fɛ k'i bɛ taa suwa la i bɛ taa dogofiri
bɛɛ y'a dɔn o tɛ tiɲɛ ye o y'a to denmisɛn ninnu u ye tɛgɛ kɛ balo sumɛbaw la balo min nana n'a bɛna ka na di komini ma ka se ka kominidenw lahinɛ o balo de so dogotɔ kun ye nin ye ka bɔ n'a ye ka sɔrɔ an sigilen don an y'a tila k'a fɔ balo b'an ka jigiya kɔrɔ ka sɔrɔ a t'o la olu de nana n'a ye k'a fɔ ko a dira komini ma kominidenw ta don u ye kominidenw bolola sɔn a tɔ sa o de so dogotɔ kun ye nin ye ka taa ni o ye ala ye an dɛmɛ o ma se ka kɛ an ye tɛgɛ k'u la n'o tɛ balo kilalaw yɛrɛ don koyi maa wɛrɛ si tɛ olu yɛrɛ de don ni nin kɛra n'a so dogora ka taa tan a bɛ fɔ de k'a fɔ komini ɲɛmɔgɔw an b'a kalama dɔw b'a fɔ yɛrɛ ko a so dogotɔ dɔ ka taa di anw ma n'a bayɛlɛmana ka kɛ nafolo ye u b'a tila anw de n'u cɛ o de kama anw y'a jira k'a fɔ fanga de ka jo ka jalaki d'a ma ka jalakitigi ka jalaki d'a ma a ko tɛ se ka bila ten fiyewu soronnadonniw kɛra la an ko petewu f'a ka bila fanga ka bolo kan. An b'a dɔn k'a fɔ ni tun ye Jabal Mɛri Musa Kane ni tun ale kan ye a fɔra cogo min na ni nin n'a ɲɔgɔnnaw cayara nin n'a ɲɔgɔnnaw caman bɛ sigira caman bilalen bɛ ɲɔgɔn na k'a fɔ ko suma bɛ na n'a nana a bɛ ka dɔw ka dungo juguya an'u ka yuruguyurugu hukumu kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ yarabi nin n'a ɲɔgɔnnaw u ka i ka dɔn ka fɔ fɛɛrɛ bɛ kɛ ka se ka boloda ninnu kan n'o kɛra a dɔ bɛ dɔ la basigi min na mɔgɔ b'o la an ka sigidaw kɔnɔna na a bɛ sabati n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na sira siribe mun bɛ bolo bi. An b'a lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fɔ an karamɔgɔ i ka yamaruya kɔnɔna na an bɛ taga Somali jamana kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛlen na Ameriki finitigilakaw ye Eta Islamique banbagaci ɲɛmaa dɔ bɔnɛ a nin na ka fara banbagaci mɔgɔ 10 kan n'an bɔra yen an bɛ taga Nigeria alamisa don banbagaciw ka wulikajɔ senfɛ o mugujugu dɔ kɛra sababu ye ka maa 40 ka olu bɔnɛ o nin na wulikajɔw bɛ sen na n'an bɔra yen an bɛ taga RDC Congo ADF banbagaciw ka dɔgɔkun tɛmɛlen bingani wale senfɛ u taara ni denmisɛnnin maa 13 ye UNICEF ale y'a wajibiya RDC Congo jamana ɲɛmɔgɔ kan k'u ka fɛɛrɛ ni wulikajɔw tigɛ yaasa ni denmisɛnnin maa 13 in bɛ se ka ye cogoya min na n'an bɔra yen an bɛ taga Libi Itali minisiri ɲɛma ale kun bɛ taamana sibiri don Libikaw fɛ yen nɔ taama in kun tɛ dɔwɛrɛ yaasa ani Libi jamana ɲɛma u ka sigi ka kuma kuranko ta fanfɛ ale ni tungarankew olu ka gɛlɛya la an karamɔgɔ an tun ye min sɔrɔ ni tiɲɛli dɔ ye. An bɛ dugawu kɛ yarabi la jɛn bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na basigi lafiya ala k'o sabati kunnafoni kunjɛla k'aw ladɔn k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ ni ma don dɔ sɔgɔmada tu don dɔ wuladatigi ɲɛna député Mahamadu Jarasuba ale ka musokɔrɔba o tun bɛ wele ko Fatumata Sanogo masa Ramani ka wele sira ale ma surɔ a kɛra Bamakɔ Lapitani a janajaw bɛɛ lajɛlen olu bɛna kɛ bi Joyila marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnna masigikaw fɛ yen Fatumata Sanogo yɛrɛ musokɔrɔba kundo min tun y'an kanu kosɛbɛ ni jɛmukan in lamɛnba ɲɔnama a yɛrɛ ka sira caman bolo kunnafoni ninnu nɔfɛ Fatumata Sanogo a fatura ka si to sanji 80 ani sanji 9 de la an bɛ dugawu kɛ ala ka barabara nɔgɔya ka kɔtɔ nɔgɔya yɛrɛ ye janajaw bi ni ala sɔnna olu bɛ kɛ bi yɛrɛ masigi kɔnɔna ala ka ni silama fure bɛɛ lajɛlen ala k'u jigiyɔrɔ ɲɛ u y'an ka kiti min ala k'o nɔgɔya n'u bɛ taa jama ala k'o nɔgɔya ala k'anw yɛrɛ ɲɛ kɛ ni k'an da don kɔnɔ